faso maliba aja obi nyini ana dongli bi da kuma be omro wala nyini kunti dore awo basigi bi se ga sinzanga jamana kono tugumina ala ko ke anji ya bala ka fo mi ye sek jenaba sek afana bi yeli ke kabi yoro jamve bi yeli ke noro la de akoni wajuli karamugo na kashi wajuli karamugo do sigata la awo ambapo anamba laje ba bela de fo mali kono ani akoka ladala ni wati ni asira ikado amesigi nika ukumana asigi singa omro la nyini kunti dore kono fo de gafe munu ni olu be boduna duguje walma wati ni kado akuma konnana olu fasiri munu nu be ken nazara kana ubise ka bayle ma bamana ngana tugumina wala sa mamunu ni olu ye kado ka fo maube munu ni ute kuma soro ni ga ni sebe nun kala adu akadi uye ukabo kuna sirila ma ufana be no hal no asorola ka wati do sugande ne ka seka kalan ka famu o gele ya be no o ma ufana be munu ni kado sebe o yere soro leko akalani yere gele ya bo bele dilela mana an keji bena mima o de ka fo kuna siri ubise ka bashi ka bo bele dilela tugumi ni ka kuna funi ni ko chari jamana fanta ani nani bele dilese la dala arabado yon fe ami nyanzoro ya wa biye arabaye kuma an nyanzoro kene ni ka ikaro ka fo ka lanyina maya ka fi makisa nugo bangoni ni ikaro ka fo bangoni nostra adama anasigi nyo fo ka se ba amma ko bashiti alhamdulillah abana la tanu tubarakala bangoni salembu ko ka bela jelefo kabarka bangoni re bela jelefo ko ka bela jelefo tubarakala gira ba folo no e komini 1 awo ko ka bela jelefo ka be barkada ajaranya janjo ko bashita awre wala alhamdulillah adama ngo kifu ka jaranya ko nga ka kuma fo be fo yusu ayusu sendalawo kuma ka ci la sira awo yusu goni allez lui c'est toujours out ça fait adama ne yusu c'est à côté tiré. Non mais et puis le plan que nous avons là. Heureusement que Bokar Soni ebe adama ga fam. Barabana. Barabana. Monsieur Keta en wele kabonyo zambu. Kale bisonga fara isuka ko parce que ko adama fe ba ka chakuju. Ne gongo fara Keta be filimi ne kono de. Ni ga mate wa. Adama no fe jama ga cha. Adama Keta be filimi ne kono de. Afa ko bele dugu Keta nyozambu Keta. Akana adama fa fe. Aywa basi te. Ne go nyina ode ga. Ode kadala de. Janjo maya ndim semdu. Bashi fotu la. Alhamdulillah rabbil alamin. Tabakoro ko bebi fu. Na fo furwa bano membana. Roro ambe no. So chamambe matu kono bandu chamambe do kono logement sociaux ko jigiya min tumala koromro jigiya ko ni sebe ko doyra nga bulu ko ni magara akudo la sabu ka don ka laje gelea ko nyini ko ye o ni fura sorole ala ni banado na sugo ke nut sugo ke o banana do ni banado na fura soro ka ko de so bafla domolia de dibi keme bi wuluvla ani nani u bela jele de datugule o bi do bode so bafla et 2174 logements sociaux fermés ou inaccessibles. Aïwa. Misikina oni yatimo ani mamunu mbole do sigoro la olu bishi la kene jalan ka pambara. Otoi ablema di mawero ma olu tseka doye folo ya no ta kuma cewa. Koromro ngo oso bafla ni kemeni biulo la ni kele nani datugule mfle. O dossier munu tara. O tara ka bo dossier batan ani saba oni nyongo jete. Donc ambi watne ko san dossier nyuma malide munu mago be sola akacha ma batan ani fly o dossier olu be ndaro ni bamananga yvam me ya famu ko jugu akembe ga nga kalfare to dossier mun klaka o so datugu mati do wa yoro kelen tede atete bugu ba kelen de be jamana yin fa bela jele fa bebe ni jugo kelen na angana amadu ngoro tani jugu mai bada dali alaka no yayi wallahi adda bokku min gama mako yede atika ko yede amma ko ife yala tika ko ifolo sige la mali wallahi on dana tunna atflada anda ke ganya na kera ganya ga dam fana mama aka sigal laba amla ga bulla tigele yamine alaka ndo ya anu ya bae ala ni Allah sonama o kuna janjo ambe fulike bela jile be fulime barikada igado hami kumbe sabu la tiga kembe se no kumbere noy o fie dum mana ci bela jile de bolo bi kuna minena adola mi igado sigi nyo bosi tasuma bula tasuma be re bonsi la iti tafa fulo yani ga se sigi nyo ntama wa onga la tiga kembe igado kada banani sura sigi woro mali doronte de jiedo ga krengere la farafina taga jugu sigatala abilama sabu on farafin yire masika kan yire fa make nyon fa ko ngele we baray de la ga hakli nyuma ndama goy nan duma kan yire fa make nyon fe je ba sa wo kana de yiri wa kuma tala
ala ka ambo adda ya masha Allah janjo an sigira kuna foni keneka bismillah la dala do anglo be ambe go makono adabora mauka kuna siri o ka bashi ni ala ka je na sigira karotani beleke billaje kanu ba jama bi gire yawo muna amba fuku ka bismillah mina kuna foni keneka ko lubo kuna siri kuna hanya wasadu fasiri sebuna awne ulu belaje le anga faranyo ga kaso fula masadele ka barika dani ka wale nyuman do na ye basabai tanu kena minga rasulu bi wale nyuman do ka barika dan ne man kisi bama ala ko jidaka ale ne sahabau anin nabi nyuman kelengelen be ala ko ne man kisi jiduka o kadara kono janyo masa usarata ambulo de ambulu fu ku barika da ku wale nyuman do do fana ba ambulo kada uluka taka la wamba nyinu fe wo ka onde men do wi na tanga latiga kembe se no kumbere no on be do ku ala ku bulu kan shuji ankoro bana koro bashi ka jidi ke lafiya ula fo kanu soro min bu toro munu be cieso bada dale ala kan wo na ba ma to bela jele ni o be ki bismillah mi nyi ka do la se ko nyuma ambe do ke ala ko no ya onyi anga suya ko latigi naga sujuru tigu ye ngana we olu be dibila mana ka maben ka chari ka do ala ko no ya wira wi lo nyagale joko nyuma ni nyama da ko nyuma ala ko no ya kan mbawi mana ke jien fo on fa ko beri nya ko maga ni sigi yoro tugu wi bala de ga fo promo wo ikado ka fo bara je ka bara ya fo tugu mina hawa tafili ture makanizi ikado ka se draman kunima nunu bala de frambe nyanka nyama ya so ka ikado jatimne hukumu kono nyami yerla kuma yoro mi no ye non jare madu suguba na ka jama kulu ku bala de fo ku bala de wala nyimando sécurité renforcée kefa sangari akishalere hawa kuyate kita abana amba kara kurula ni ka yamani profondi gafe ne be mbulu mono ba en ga terdire nubu ale ka bolila korombo bo ikado boko ba saba ke no woro bi woro ani fla ambi bi araba bolla novembre kalo sa kalo ta an kelina ale kli flana samba fla muga ani fla ikado mimbi talike kaiba jabate usigibo ko ulu ko bilama korombo ko bi ikado ka fo koroto mine nika ukumana ubwe ukuna badriba yi kanto ko kunti dore mimbe ka don nege boli nege ka nabi tren tamali ni ko kufo omro ko kai ka ku sebe korob do presse mbe bi ko sobe ko ka sabu ke munye mimbe talike bala musa sum ngafo bala sumela trawule ale kembe ne ka kalmu kala ne ka tani ko indala ako sigida mamunu nul be kai kufo kerengere na mara ba folo ikado anga jamana kono kai ana makafu be kuma ko jigiya batumbe uye wati utemana kalo damado ukado ya ni kungase ka sabu ke munye omro mimbe talike nege boli nege kanabi terenta mani ni ku kufo o ko nga jamana maraba kunye ulu ko nimisi wasa kosobe ni ko misonja nga ko makanye kile chama ni ko bla ango kaba wakalo yirabi ni ka chaya kui una tabela jile pro ko ko inka sebe koro datugu meku riba yi kanto ka fo kalo damado temene ko ka bui abi fo mi mako voyage tesi no yi ka do ka jatimne tama ni ka oke tere mbora ba mako ni ki kunji kaika udoni kama ayene resoro kaika ufi pro ka ambela jile wasara ikado mimi talike kai kaula umadda umasuna ikado halu magilengu ka sabu ke munye ulu koko ulu jigi bala ka fo franje fanga minvle ko mabiseki wasado la kosobe nga ko mako kile chaman demene ko dogo kun chaman demene ko kalo chaman demene ko komro dattega magani nguina ko yela kori ni kina ke koroleta siyede ka tai kado ka fo selfie ni ka oke ni tereye baba mulai haidara bari asiminde yake tiedu bari asiminde yake goi ogara haidara magani gede wa madina fana tabe chugumina jigiya bi nyini ka waru de note jigiya bi nyini ka waru wati do fana na fanga koro sangulum la falaki min temena ulu fana e kungulu koro do mamu ko lawuli kata bo katika segi o segi to ere kunage kasara ba min ga ukere kasara badi ambulu wa kambe doni mine ko bi koromro ka bi joro kumbo kalo chama do ko chama temene ko dati maga akumana mati akuma me ka do madam dambele madina sisogo anaka jamakulu ko yela ni department labana ka jigi waro yewa kambe doni mine ko bi mimbe kai marabulu mo ni ko kufo uma wasa wa ni songwele do koromro ku yere kamana gwani do ke ka ta ka lajeda ka boya ba mako ni ki kunshi kai ka na bi dugma sira kufo koromro ko ni geleati kilin flaye kile nyuma be alade ko wa ko kai do ko kai mara mi ni ka do aflani ka la bole nyuma ba ani soro sinzin bire ba dugu do ka nyine maya o beladile gloni do ni terenguina ko mi mbi talike ka do madam dambele ka do madina sisogola ale re yida sinzin ngoro
fɔ inga ko ni lancement min filɛ n'o bi tali kɛ k'a dɔn nin baara dabɔta min filɛ n'a bi terrain taamali kofɔ o kumana ko a bi kɛ sababu ye ko dugu caman olu ka maaya n'u ka hadamadenya n'u ka i k'a dɔn ɲɛnamaya k'o sinsin bɛ ani u k'a dɔn u sigi bɛ nin kan la kalo caman juin kalo fɔ ka se juillet kalo ma ka se fɔ bi ma i k'a dɔn ko dama maga nin kɔrɔfɔ ninnu na k'an bɛ danga jumɛn na ban yala o aw kuma an fana lamalasara tuguni wa nɛgɛni de kɛra wa fanga kɔrɔ ta yala ninnu bɛ k'u sira kelen de minɛ wa kɔrɔmɔrɔ ko n'o kɔni kɛra i k'a dɔn ko jigima i k'a dɔn k'a fɔ wasa dɛ nka ko n'a ta bɛɛ lajɛlen secrétaire général min bɛ comité syndical min bɛ INTM i k'a dɔn semaine de fer ka i kaw fɛ yen k'ale ko baaraw caman bɛ sen na k'an bɛ donni minɛ ko bi mahina pont ani ka se k'a dɔn k'a fɔ baaramisɛn wɛrɛw caman na gari minnu n'olu kan ka se ka labɛn gari 19 bonyango olu bɛɛ lajɛlen baaraw bi sen na i k'a dɔn ko secrétaire général a ye o fɔ ka bɔ INTM ma i k'a dɔn a semaine de fer olu ka syndicat o mɔɔw yɔrɔ ka i kaw olu fɛ yen nɔ u ko baara in ko a ma jɔ dɛ nka ko an bɛ donni minɛ ko bi min bi tali kɛ nin maa kofɔlen Dirisa Traoré secrétaire général du comité syndical INTM na semaine de fer k'a ye nin kibaruya di studio tamani o la a ko tiɲɛ don mɔɔw ni i k'a dɔn k'a fɔ presse ka kan nka ko baara in ko o kuma a bi sen na wa ko i k'a dɔn k'a fɔ pont minnu n'olu kan ka sigi sen kan baarada minnu n'olu kan ka se ka sigi sen kan walasa ka kɛ bada baara dabɔ ye k'o baaraw olu bi sen na nka k'an ka hakililajigin kɛ san 2022 juillet kalo tɛmɛnen kɔrɔmɔrɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ maliden bɛɛ lajɛlen minnu bɛ Bamakɔ ani Kayi ani maa minnu sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ hali k'a dɔn k'a fɔ nin nɛgɛtɛmɛsira in kan ko bɛɛ nisɔndiyara k'a sababu kɛ mun ye ko furancɛ fanga mɔɔw kelen filɛ ka nin terrain ko min dabɛ kɔrɔmɔrɔ ko nin ye nisɔndiya ani k'a dɔn wasakoba ye caman bɛɛ lajɛlen ko kuma ko baaraw caman dabɔlen filɛ nin ye ko nin ye jigiya minɛnba ye nka ko hali bi ko kumana ko majɛngɛ k'a b'a ko la ko munna u ti bɔ ka kunnafoniyaw jɔnjɔn di ba munna jamanadenw bɛ dekun ani k'a dɔn k'a fɔ ɲinini bi kɛ dabi maga nin kɔrɔfɔ ninnu na kuma caman maa da tɛ i k'a dɔn k'a fɔ jaabi tɛ ta k'u lasɛgɛrɛ ko k'a sɔrɔ ko gari 19 i n'a fɔ i k'a dɔn min bɛ tali kɛ atelier centraux minnu bɛ Korofina ani Kayikaw fɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka labɛn o kuma ko pont min fana bɛ i k'a dɔn k'a fɔ Galudo ka se Mahina ani k'a dɔn Tukutuma olu pont kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka labɛn ko nin bɛɛ lajɛlen ye kɔrɔfɔkanw ye minnu bɔra ministre Madina yɛrɛ dɔ ye nka k'an bɛ donni minɛ ko bi ko jamanaden minnu n'olu y'an ka jamanadenw ye sango minnu sigiyɔrɔ bɛn bɛ Kayi ma walima minnu yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ i k'a dɔn k'a fɔ tɛmɛsira kan olu caman bɛ tiɲɛ na ko o kumana u sɛbɛkɔrɔ pressing bɛ bi wa k'u ni k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔtɔ o don k'u bɛ hakililajigin kɛ donni min kama nin baara in a nun bɛ don walima nin voyage test in bɛ kɛ Madina y'a fɔ k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ terrain kunkolo 3 k'olu bɛ na ko a ti mɛn an ka jamana in kɔnɔ nka ko yala ko bi danga jumɛn na ko min kɔni ka kan i n'a fɔ yɛrɛ ka kɔrɔfɔw la kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ kɔnɔbara ci muru o de ye dabara ye nin ɲɔgɔnnaw mana fɔ mun bɛ nin jamana nin cakɛda ba in minisiriso min ɲɛsinnen don i k'a dɔn nin baara ninnu ma m'u bali ka bɔ ka ɲɛfɔli ani kibaruya jɔnjɔn k'olu di jamanadenw ma baara minnu bɛ sen na a bɛ ka kɛ jamanadenw de ye wa baara minnu n'i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ ka kɛ a bɛ ka kɛ jamanadenw ka nafa de kama nka ni jamanadenw ko n'olu kɔni peresera ni aw y'aw sigi ka da gulɔbaranin tigi kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn jalaki bulunkɛnden a laban a bɛ ɲɛsin u ma Bala Sumahila Traoré ale ka fasiri nin ye fara ɲɔgɔn kan la indicateur du renouveau a ti faamu nin cogo la u ka ɲɛfɔliw kɛ n y'a fɔ cogo min na min ye k'a dɔn k'a fɔ n'a fɔra a bɛ faamu fɛn caman bɛ yen gɛlɛya b'a la a ma faamu de n'a faamu n'a gɛlɛya fana bɛ ban o kumana min ye k'a dɔn k'a fɔ maa ɲɛmaw ye u tun bɛ ɲɛfɔliw kɛ koyi nka kɔsadanin in na kunnafoni caman bɛ yen olu hali n'a bɛ ɲɛfɔ a tɛ s'a se yɔrɔw la a tɛ s'a sebaw ma n'o tɛ nɛgɛsira baara a jɔlen bɛ san caman bɔ jɔn ko Ala n'i ko an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ tiɲɛ de tɔgɔ ye Mahamadu yɛrɛ baden fɛn tɛ n'i ko an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ o baara tɛ se ka kɛ tile 2 tile 3 kalo 1 kalo 3 baara ye jɔn ko Ala n'o tɛ gari dɔw maa mun na k'a sɔrɔ araye tɛ yen fo araye ka da terrain dɔw lawulila k'a sɔrɔ sen t'u kɔrɔ fo sen ka don olu kɔrɔ nɛgɛsira yɛrɛ dan kɛra i k'a dɔn k'a fɔ Korofina Nord ye ka bɔ dépôt central la ka taa atelier centraux ka bɔ yen nɔ ka taa Kayi an ka cɛkɔrɔba kɔni bɛ Kayi yen nɔ k'u ka dugawu k'an ye an bɛ ɲa nka min ye Kulukɔrɔkaw ye olu sen bɔra terrain ko la pewu sabu araye yɛrɛ tɛ yen bilen ni dugulen n'i k'a dɔn yɔrɔ dɔn b'a la jɛkɔrɔw tɛ i yɛrɛ t'a dɔn ko araye de la ka da Kulukɔrɔ abada wa min ye i k'a dɔn gara ɲɛnamaba bɛ a n'a magasin dakabanaw nin bɛɛ bɛ se ka kɛ sɔrɔ sira ye
o anga mi yere bambulo folo anga laje ko la o ga sigi sega am so ga kulu rota nyenyini no te ulu ko disi mbora la peu ka kulu sembo jamana yɛrɛ nafa sɔrɔ sira belebeleba de kan a gɛlɛyara dɛ kalaba ka so jɔ ka taa a gun fɔ araye la ti maliyɛn fana kulu ka gɛlɛn ko araye sira kɔrɔ maa t'a dɔn tun kuma o y'a bale kabako tɛ wa ala k'a nɔgɔya o kuma na furanjɛ fanga jigi kundar'u kan nka baara n'a bɛ ka senna sumaya u ka senna teliya sabu e ɲɛ b'a la dunungaw bala kan kɔngɔtɔ tulo bɛ min na o ye kolonkalankan ye dɛ min ka d'a tulo la ka tɛmɛ kolonkalankan kan i tɛgɛ ko i ka na dumuni kɛ ɔ ka nɛgɛsira dugu bɛɛ de fana sigilen bɛ k'o kɔnɔ o de y'i tɛgɛ ko ka na dumuni kɛ ye kɔrɔtɔ kunbɛn nka an k'a minɛ ni hakili fana ye faamuyali n'a cogow don n'o tɛ san caman tiɲɛni nɔ a dilanbaliya nɔgɔni n'i tulo b'o dilan o bɛ dilan ni hakili sigi ani ɲɛmajɔ fana ye sabu a dilannen kɔ a kana kɛ fiɲɛ wɛrɛ ye tun a kana kɛ k'a daminɛna bi a dɔra sini ɔ sinikɛnɛ a jɔra o ma fɔ dɛ o tɛ ko ye o kumana ala k'a nɔgɔya ala k'a nɔgɔya nouvelle horizon an b'ale ta n'a ye nouvelle horizon ta i k'a dɔn k'a fɔ jamana ka fala ni yatimɛw k'olu ta ba la i k'a dɔn k'a fɔ baaraw bɛ sen na min ye i k'a dɔn Seydou Konate nouvelle horizon kɔnɔ ale y'an kunnafoni bi k'a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa n'o ye furanjɛ fanga maa ɲɛmaa ye i k'a dɔn k'ale i k'a dɔn i bolo bɔ ka ɲɛsin fala ni yatimɛw ma jamana tɔgɔla fala ni yatimɛw n'u k'olu ma ko pilule o pipulu i k'a dɔn k'a fɔ janjo masa ko jamana ɲɛmaa a ye ŋaniya ɲuman ta k'u sɛgɛrɛ ni k'u nimisi wasa fɛn min ye nin ko in ye a sigira sen kan octobre kalo tile 21 ka na se 2022 ta in ma k'i k'a dɔn k'a fɔ ko don kɛrɛnkɛrɛnnen bolodara k'o tɔgɔ da jamanadenw jamana falaw ani k'a dɔn a yatimɛw olu tɔgɔ la hakaja min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaa ko fɔ furanjɛ fanga maa ɲɛmaa colonel Asimu Goyita a y'o minɛn fa nin don kofɔlen in na i b'a ye k'a fɔ fala ni yatimɛw u nisɔndiyara a dɔw ye kalankɛminɛnw sɔrɔ ayiwa dɔw y'i k'a dɔn k'a fɔ waribondo sɛbɛn min bɛ ko carte bancaire olu y'o sɔrɔ min bɛ i k'a dɔn kalo saba u ka densarata o sarako kuma fɔ n'o ye allocation ye hakaja ani k'a dɔn min ye taama sira ye o bɛ se ka nɔgɔya fala ni yatimɛ ninnu bolo cogo min ye bisi 2 ye a y'o d'u ma janjo ŋɔniba bɔra u sen na janjo a bɛɛ tɛ ɲa nka ni min ɲana o ka fɔ ni min yɛrɛ fana ma ɲa o ka fɔ fɛn min ye i k'a dɔn ka don kalo kɔnɔ kalo min bɛ i k'a dɔn ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛ o kɛlɛ ni kalo ko fɔ n'o ye octobre kalo salen ye hakaja don kɛrɛnkɛrɛnnen fana bɛ yen o kɔfɛ min ye i k'a dɔn fala ni yatimɛw jamana tɔgɔla fala ni yatimɛw tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen ye président Asimu Goyita ale kɔni i k'a dɔn k'a fɔ u bisimila n'o ye fala ni yatimɛw olu ka i k'a dɔn jɔyɔrɔ fabaw ye a y'o bisimila kuluba a jamana ɲɛmaa sigiyɔrɔ o ɲa bisimila soba kɔnɔ hakaja ntɛnɛn tɛmɛnen octobre kalo tile 31 2022 san in na janjo masa nin kɛra i k'a dɔn kunbɛn ye ani nisɔndiya ye jamana ɲɛmaa ani fala ni yatimɛw ye ɲɔgɔn ye u ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna la i k'a dɔn k'a fɔ ko min ye jamana ɲɛmaa ye hakaja a ye i k'a dɔn bisi 2 di denmisɛn ninnu ma a bisi kelen kelen sigiyɔrɔ 70 de b'a kɔnɔ a y'o d'u ma o bɛ se k'u ka taama siraw nɔgɔya n'u ka taa ka segin koɲɛw nɔgɔya u bolo cogo min na hakaja ko minnu masaw n'olu binna kɛlɛ kɛnɛ kan jamana kumabɔ kɛnɛ kan ala k'u fara Seydou su kan o kumana ko fɛn min ye i k'a dɔn a ye i k'a dɔn jansakɛ ka ɲɛsin olu ma fa ye fo ka taa se pyramide fɛn min ye Prytanée militaire o maaw ye minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Kati olu fana ye ɲɛyɔrɔ sɔrɔ a ko la hakaja min ye dɛmɛdonɲɔgɔnya ye ka ɲɛsin i k'a dɔn nin maa kofɔlen ninnu ma jango maa minnu bɛ yen n'u bilalen don kɔfɛ ni maa t'u dɔn jate la n'u kɛn bɛ bolo kɔfɛtɔ denmisɛnw ye hakaja fala ni yatimɛw jamana tɔgɔ la ko min ye hakili ɲuman o ka se ninnu ma sanga ni waati ka ŋani ɲuman ta k'u sɛgɛrɛ o hukumu kɔnɔna la i k'a dɔn kalo in a sigira don kɛrɛnkɛrɛnnen sigira sen kan min y'u ka kalanko ye o musakaw tali kɛnɛya ko ka taa se i k'a dɔn ni min ye sana kalanso sɔrɔ min ye sɛbɛn nafaman ye ani kalan o musaka ko bourse o ka di olu ma fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ o bɛɛ tɛmɛnen kɔ fɛn min ye i k'a dɔn minnu ye denmisɛnw ye n'olu ma ɲa bɔkɔw sigiyɔrɔw la u bɛ kalifa yɔrɔ minnu na u ka kalifa yɔrɔ ɲuman sɔrɔ k'o fana hakilina olu bɛɛ bɛ nin ko ninnu kɔnɔna la hakaja min ye cakɛda kɛrɛnkɛrɛnnen ye k'o sigi ninnu tɔgɔ la jamana tɔgɔladenw fala ni yatimɛw hakaja i b'a ye k'a fɔ ko a bolofara bɛɛ bɛ minisiriso jumɛn bolo fɛn min ye minisiriso min ɲɛsinnen don kɛnɛya ma ani k'a dɔn jiri k'a dɔn maaya taabolo jidili o koɲɛw ma Jaminatu Sangare madame Jaminatu Sangare
janyo masa ko ni fenye ko jamana nyama minge ko ni tanuka ka ko ba fo ka barkada haka ja min yi kado ka fo ko ka jate mine ke ka nyeshi ni dumse numa ninga kado ko silita ku segere min yi kado jamana barate menonye ko olu ko ni yi kado nunge bulu ko fete fenye ga o barate meno kado ka fo nulu masega mina minfa ko kado ko min ye nunu ye ku be fe ko minanfa ado kama sete kado ulu masilita bawe ulu date kado ngani asiri taula ko marake ba temene unde kumbe kado ni mbara ulu de nganga ni ko nunge o fe mi kado ulu masilita bawe kundi joro sila ni jamana lakana kute o mana ko masa nunu bina o kena udeka haka ja munun tora kado kele keneka jamana ka wale jumando ka nyeshi weroma anu ko munun toru ko no yubo na wi fe mi kado ko de ni ye o wale jumando ani ka katangata ka nun segere fe mi o ko ulu masilita bawe ko ulu joro be bunya o ko la ko sebe sabu dawde do ulu munu bina keneka ulu deunde do mana nunu nyambe deunye ko jate mina munu ngera ani ka do misali munu mbeke ka do mulo ku yetumani tuma jamana nyema ka yo misali to de dafa no ye ka do franje fanga jamana nyema e colonel Asimu Goita adola ko minye ka do ningo ko ngera fe minye don kerengere ne ka nyeshi jamana to wala falawni yatime uma minye ka do chagada ko sigi ko office national de pilule du Mali et pupille du Mali o fana temenengo aywa ko minye ka do ningo numbela jelenye chebani musoba munu mi ulu ko ne bidanga kele keneka ukado ka fo ku taru da ko ngajigibu ko haka ja minye ka do ka fo de dumse bakele kemefla ani bisaba ni kele nimbela jele de ka do ka fo ka do falaw ni yatime wi o temenengo kemefla ni bishegi ni wolonvla o faraluka olu ye kuraye nimbe fala ni yatime o jamana tokola aywa ko minye ukako ka tarabala ni ka bi ministru ka jere keneka ugala la jere mingara utukalo kletana wolonvla temene araba dondola ka beni bafla ni mugani fulaka esanye o kumana ko minye ka do akirengire nana ngani yasirila ka fuko jamana be sefa wari wa mugande du bela jelema ika do kalo saba o be talike ka do ka fo udeme do jonya ko ta ku segere musaka ko sirafe o kumana ko ni yefenye folika nga kefemina ka tanu ni da oka ay wasiru ko nate aka nobla sebeni anya bo novelo rozongo no ka bidon boli do probro ikado ka fo minye jamana marabani hakilna nyambay titi national nabe jamana diungulu yera jamana diunkufo munu nye jamana yere tola falaw wallahi probro uluka seka nyeji la tie ye here bay ami jeka duoke halbi ni demse munu vrafe ala ku ke sinye sigi bay anga jamana uye note aziz koti ko leji nyeji la tie melekeni wallahi ko dondo bina sigatala nyeji la tie sigatala koromoro ikado ka fo mi ye informateur ne be mbulu mono bwa no fe ako taninga segi kungango kibara la be kiba ye ka fo anga jamana diun ko chaman be bela jele ni chesiri tugudu kuma ko min be ikado ka fo tama jekulu dokku fo ko mako Africa Tour kuma ko ni ikado ka fo tama jekulu ye min la ko donne do anga ikado farafin jamana uluka ko hali nasoro kado nyegele watula ko ka chesiri ka barka ka bon kosobe Africa Tour ka ma nyema ude to ikado fa Isa Jallo ukama ko kara min bi talike ikado ka fo Africa Tour ko ni tama kulu min vle o kuma kambe doni mine ko bi min bi talike jamana de no yaunga ikado fa so Mali bay a joro baka bo jamana ere ikado ka fo abatigi ana soro sinzini okungango kibarala ka sabuke munye ko min bi talike ikado jamana de ulake ka bara la soro ko ye Africa Tour ere ko ya joro na ko bay wa ikado ka fo joro balla soro ula farafina ukuna taniga segum fana kono okumana minu oye mimumbe alla oye yela mamunu nolu be ka do sugandele taka Africa Tour segere obise ga tama lafia ani nisonja la tugumi okuma ko machama obise go la Syria jamana munu nolu ye andafe jamana oye ina fo Burkina Faso Beneka o ani ka se Kodowari ka do Gambie ani Ghana Mali fanta ani nani bela dile Senegal ani ka do Togo o dogo nyaw ko Africa Tour ka be tama ni ka sinzi ni ka se ni yoro bela dile la ba ye kanto ka fo mimbe amanyama ko fo no bi karo ka fo PDG a président directeur général no ye Isa Jallo o kama ko kara ka wuli ka jokera sababu ye shifina kamunu no lu bi talike Mali duna no lu mago be bara ketugo nyumona ulu bise ka ukasinya sigi ne ko sinzi tugomi koromro ka joro bagera o bara ulula ina fo ikaro ka fo fatriba na bi jakarja sanugo ale ka fatire ne ka o ko fo ako anga ko kunungo ne ko laje angro ko Africa Tour ko ayi karo ka fo tama abike
kɛ ni lafiya minnu ye ko caman bɛ yen k'a dɔn kulu caman bɛ o kɛ bi o kuma k'a bɛɛ lajɛlen yira olu la ka adamadenw k'u bisimila ni ka laban k'u tɔbɔtɔ ni ka i k'a dɔn dugutaa sira yɛrɛ la ka fɛɛrɛw ni dabaliw tigɛ u bɛ se ka wasa sɔrɔ cogo min i n'a fɔ dumuniko sira i n'a fɔ minfɛnsumalenko sira ani k'a dɔn ka maaw lasugandi maa minnu ye maa hakilisigilenw ye n'a bɛ chauffeur kofɔ k'olu ka siniɲɛsigi n'u k'o fana labɛn i n'a fɔ INPS n'a ɲɔgɔnnaw n'o bɛ tali kɛ u ka i k'a dɔn taalen kɔ u kuma sɛgɛn lafiɲɛbɔ la a ka na kɛ u ye farikololabaara min kɛ u ka dɛsɛ k'o nafa lasɔrɔ i k'a dɔn si taamalen kɔ o k'u bɔra i k'a dɔn k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnna caman na chauffeur min n'o bɛ Usumani Tarawele kofɔ ale b'o ko ni k'o lasugandiya a ko olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ n'o ye transporteur ye jamana yɛrɛ basigi ko o la u ko nin waati laban in na min bɛ Usumani Tarawele ale kofɔ Afrika Tour la ko ale kɛra sababu ye ni ka tɛgɛ da i k'a dɔn maa la maa min ye drogue yɛrɛ feerebaa ye ani drogue i k'a dɔn k'a fɔ o lataamabaa ye o kuma ko waati min na a ye nin compagnie ni k'a ta o kuma na nin compagnie min n'a hamina n'a hakilina jamana bɛ se k'a lasigi cogo min na basigi kɔnɔna na ko Usumani Tarawele sera i k'a dɔn k'a fɔ douaniers ma dɔrɔn a sera ka i k'a dɔn tɛgɛnkɔn ne sin o kuma drogue feerela ma ten nin drogue feerela ye nin filɛ anw ka mobili kɔnɔ wa i k'a dɔn k'a fɔ drogue de b'a kun u ye nin de ɲini o kan k'u dɛmɛ ko peuple ka collaboration nin de ko fɔra Afrika Tour u ye nin de ɲini u y'o kɛ dɛ barikala ye kɔrɔmɔrɔ tuma dɔ la i bɛ se i se yɔrɔ la i ɲininkali kɛ k'an sera an siga t'a la dɛ o y'a sɔrɔ i bɛ ja filɛ la kɔnɔ ja bɛ bɔ a kɔnɔ kɔrɔmɔrɔ ko ja caman bɛ bɔ a kɔnɔ ɔ ko min bɛ tali kɛ olu baara minnu filɛ o kuma ko ɲɛmaaba bɛ i k'a dɔn sira bilasiralikan minnu kɛ o de ye u ka fɛɛrɛ tigɛ ka ni ka jamana i k'a dɔn sariyaw olu bɛ labato ni fɛɛrɛ o fɛɛrɛ ye ani clients bɛ se ka wasa sɔrɔ cogo minnu na k'u bila o minɛn kɔnɔ o walasa ko min bɛ tali kɛ transporteur k'olu jɔda ka bɔ anw ka jamana lakanako la dɛ sabu ko i k'a dɔn k'a fɔ walejugu kɛbaaw walima i k'a dɔn k'a fɔ bingani wale kɛbaaw ko caman bɛ yen u bɛɛ lajɛlen bɛ taama de kɛ o n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u bɛ taama kɛ walasa ka se ka u dɛmɛ i k'a dɔn k'a fɔ jamana yɛrɛ a basigi ko la ko Afrika Tour jɔyɔrɔ ka bon nin ko in na kosɛbɛ parce que b'a ye kanto k'a fɔ maa minnu n'olu ye baarakɛlaw ye nin yɔrɔ in na n'a b'i k'a dɔn k'a fɔ a personnel ko fɔ olu ye u ka wasa n'u ka nisɔndiya jira nin taama in kɔnɔ ko k'a sabu kɛ mun ye hali coronavirus waatiw la embargo ye Mali lasɔrɔ tuma min k'i b'a ye k'a fɔ cakada caman bɛ yen olu ye dɔ bɔ u ka jama la walima k'u ye dɔw bila i k'a dɔn k'a fɔ chômage technique la ko kuma ko Afrika Tour ka cɛsiri a n'a maa ɲɛmaa ka cɛsiri kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra sababu ye olu kɛra kumaw ye kuma minnu na hali n'a gɛlɛyara olu y'u pan o kunna maa ma bila chômage technique la wa i b'a ye k'a fɔ ko maa ma bila i k'a dɔn k'a fɔ ka bɔ baara la parce que i b'a ye kanto k'a fɔ baara minnu u bɛ a kɛ hadamaden baara don wasa bɛ lasɔrɔ a la cogo min i k'a dɔn ko min bɛ tali kɛ taamakɛlaw la olu bɛ se ka nimisi wasa lasɔrɔ kuma o kuma ani dabali o dabali la k'o bɛɛ lajɛlen b'i k'a dɔn k'a fɔ ni k'o sinsin k'o dalilu jɔnjɔnw ye mun ye o bɛ anw ka jamana i k'a dɔn k'o ye danaya caman lasɔrɔ ka bɔ jamana marabaaw olu yɛrɛ ani ka se k'a dɔn k'a fɔ baarakɛla minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu ye société wɛrɛw ye minnu bɛ taa ni ka segin ni ka o kofɔ ko jamu ani k'a dɔn k'a fɔ n'o ye o siman bɔrɛ ye k'olu la minɛnw k'olu bɔ i k'a dɔn Dakaru k'u kusi jamu fo ka se Jago ma Afrika Tour k'a jɔda ka bon nin bɛɛ lajɛlen la ka bɔ Nouakchott-kaw olu fana fɛ yen ni k'anw ka jamana in lasɔrɔ fo ka se hali engrais olu bɛ la feere cogo min na o ko min bɛ tali kɛ bolimafɛnw na u bɛ cɛsiri baaraw kɛ ani nɔgɔya da bɛ se ka kɛ kuma o kuma ka ɲɛsin jamana ma kuma min na ko Afrika Tour n'a ka jamakulu k'u bɛ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ u bɛ sɛbɛntiya Bamakɔ Fana Segu Kucala ani ka se Sikaso a n'a ɲɔgɔnnaw ma k'an bɛ donni minɛ ko bi ko a maa ɲɛmaa ka wulikajɔ tɛ dɔwɛrɛ ye Mali sifinnakaw n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ a denmisɛnw olu ka baara kɔndanya bɛ se ka kɛlɛ fɛɛrɛ o fɛɛrɛ la k'u bɛ ka i k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔbaw kɛ ni u ye sabu k'u kɛlen kɔ ka danaya sɔrɔ ni ka bɔ u dɛmɛbaw yɔrɔ o de y'a to u bɛ na ni bolimafɛn ye minnu bɛ wasa ani damu ni k'o di k'a dɔn k'a fɔ taamakɛlaw olu ma Jakarija Sanogo ka bɔ informateur kɔnɔ olu ka bi bɔ don Afrika Tour Trans o kumana da sugu la an bɛ jɔ a la awɔ an k'o kɛ baasi tɛ an ka taa bisimila minɛ ye ka foli kɛ Kayi n'Ala sɔnna ka Ablaye Mayiga awɔ le colonel opérateur Ablaye Mayiga yɛrɛ e ko yɛrɛ bɛɛ ye cogo man jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ ko colonel ale de ko c'est ale ye opérateur ka colonel groupe commerce ale fana ye colonel ale ye colonel o de y'a kɛ commerce ye ko n'a ma kɛ porte parole ye o la fana dɛ ayi an y'o to Mariam bolo Mariam bɛ porte parole kɛ Jalo Jeri ale b'o ɲɛnabɔ voilà an ka taa bɔ jɔ la ne ka sɔrɔ ka segin ka na
ko ita position ka bena amara sugula kromro ay ka da me jo ba befu bi araba ye yoro an ka jamana fana I ba soro ka fo don chamon be sugu ye dogokun ye kuma be sugu dobo befu fana ka ka sugu ye biye kuma to sugu ye biye njobu sugu ye biye o ananyo na chama masigi fana sugu ye biye barka alaka dogo dum be amin yalla ibaro fana ka sa kalo tanif la lu be sugu jola araba ubi fana alamusa ubi bango juma ubi kongo sibiri ubi belako ani joila kari ube konobugu ndene ube ngulobugu dogo ngli woro ay kli wolo vla ube mawli la viati MC ga mo jara kwa jara ami fana ga befo romro ana la jebo yoram radio geje ka mo fo ani radio geje ka Allah mba bela bismillah saha janjo ikado ka fo ni am bismillah ambe ikado atani sebenye sebe mindo histoire et soir de Bamako wula de Bamako kado ka fo ko ni ikado mabami ni ale joda ka botaji baralanga jamana kono kusebe ka kisira ikado ka fo dabulo juguma akisira tayawu ana ikado akololo makui femi ikado ko ni maye ko PDG société Soma Yafa o etaji fere chake da bai amanye mabade ni no yeshek maru yatasaye akaja ka minana chugomi ablala o chugo kelena ikado klekele ikado okonnala mi umaro ngo ibaye ale kunafuni aya afasiri soir de Bamako kono bi ongo ibaga fola ko jamana chamanje marabulo ko lakana ko kwalibi to baba je koy ko lakana baliya kele do jorona ko bayada madumbulo alibi ani ube mawsuga ni ga tulu tayaw ko fona kele do ikado tabulo do ni roko folena no ani sheki afo bi sheki ni fla romro mi no bi talike fasiri ba uye Umar Bariye envoyé spécial kale kunta surukoro ko fle ikado ka fo bele komara ani fana ni nyanje ko bagi konintu ko bagi mi ni u bar mi tumbe ngafo ba mi mbi romro ko bagi mi mbe o kan mi akle tan ani duru bagi joledo o kumana uluka kanga maya ere mine fen zoro no ye ikado ka fo dadumni o bele jile fana la soro le ko gele ambe bi kosobe Umaro bari ale ikado ka fo independant ga ma chilenye ako ko mimbe talike ikado ka fo ndolindugu ani nangola o komini ni nyanje fo tugubera la bel ko arrondissement ani ikado fana arrondissement ni nyanje bel bi la ikado juila region konnana ibaye ka fo ko tama kelo be de kumbala bi wo bu gele abala abi fo ikado ka fo dadum ni fe munu vanama ko dare première nécessité ko sigida mo ko lu be ikado ka fo ulla soroli gele abala ibaye kanto ka fo ni segente flaye ni gelate flaye kormo ka kele nyuma ko bembe ko ka sabuke munye ikado ka fo ni babulo mi na be ikado ka fo surukoro ka ufe ibaye ka fo ni babulo ko Allah temena ode baki o baki mi ni obe ikado ka fo babulo nzamve kormo ko ni akile tan ani duriye ko bagi ka nyene do ajole do amaglan o kama ko mi metalike independant kuna fun dilaw oluye ikado ka fo tama ni ko tako yoro inzegere sibiri kalo kile mugani konondo octobre kalo temeni kibaye ka fo mimbi talike buba kuyatila ale jigine ko ne ka bo kununga romro ka ko nyaka kamana gwana ka ikado nisongo ya ko sebe ko yira ko sobe akoko abi wati jambo ulu bi ni gele ngono ubi ni de ku ngono ulu ka sigida ulla de tole ka do nyona romro ko bi keni karo ka fo buli femi nyi ode bagi nga ko bagi ka jole flani ko kumani sanga be abijo nga ko zenta ko kleta ani duru o kumana ko bele ko lasoro la ka kera gele abayi ndole ndugu commune maire no bi karo ka fo jito dambele ko fo ale ko ko lu be ikado ka fo woy ani woy mande chila wati ni sanga bela jele ko mi na flani babolo mi na fle suru ko ko fi ko mo ka latemeni ki baye ka fo gele abbe alla ikado ka fo klima halika si ikado sami anfa rema ko sami nyina na mai ala barkala jire mi nana ka kera ikado ka fo jilla hauta baye ode sinve ko kuma ko mi bi talike bagila ko ko latamali ode bike wajibiye sabu kunu ko katamani yoro inga ko gele abbe ala ni moteri tala o ko lu bi de kuna bi ulu bi gele ala bi ubi jamana marabaw ni ko lawele odriba yi kanto ka fo mi bi talike kado Umaru Barila akoko ulu ye nyini ngali ni ko tako maula segere mamunu nolu sigiro benimbe ni yoro ina do bi sibita biduru bunyangula o ko lu ye jigya chama meka koro ina fo sira glangula koro ko ase mabbo asrafe o kuma kambe doni mine ko bi bele ko la sorole koro no bi jedugu kufo ko gele abado de odriba yi kanto ka fo ko Dirisa Traoré
o ye k'a dɔn k'a fɔ Nangola commune maire nin y'a san 17 ye a bɛ commune maire ya o la i k'a dɔn ko sigida in dɔnba jɔnjɔn don ale ko nin babolo min na a filɛ Bɛlɛkɔ ani Fana ni ɲɔgɔn cɛ kɔrɔmɔrɔ ko ni gɛlɛya tɛ fila ni dekun tɛ fila ye k'a bɛ olu kan dɛ sabu ko Bɛlɛkɔ mara mɔɔ minnu filɛ n'a bɛ Jɛdugu ani Mɛna yanfan ko fɔ olu bɛɛ lajɛlen ka centre de référence kɔrɔmɔrɔ ko o bɛɛ lajɛlen ye Fana de ye nka babolo min n'a filɛ nin ye n'a fɔra ko banabaatɔ b'i bolo i k'a dɔn ko ni taamana ne ka nin jɔ ji la o ko fɛn min dun bɛ se k'i latɛmɛ o de ye k'a dɔn k'a fɔ bagi ye ko bagi in k'a jɔlen k'a kɛn bɛ dekunba ye o de kama ko olu minnu bɛ i k'a dɔn k'a fɔ Surukɔrɔ a n'a sigidaw bɛɛ lajɛlen la Yusufu Danbɛlɛ ale k'ale bɛ hakililajigin kɛ ko bagi in ko kuma caman ko banabaatɔ minnu kan ka se ka na Fana centre de référence la u tɛ se ka yen lasɔrɔ n'a fɔra ko banabaatɔ ka don i k'a dɔn kunun na kɔrɔ ko a gɛlɛya dan tɛ o kuma ko bagi min ni i k'a dɔn a jɔlen filɛ o kuma ko olu ye i k'a dɔn gɛlɛyaw caman lasɔrɔ a la Badiriba n'a bɛ Umaru i k'a dɔn bari ko fɔ a ko olu ye ɲininkali ta ne ka ɲɛsin maa ma maa min n'o ye chef de la subdivision des routes de Dioila ye n'o bɛ Umaru Ture ko fɔ ko Umaru k'u ye a ɲininka ko yala bagi jɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko yala nin ko in bɛ cogo di a ko nin y'a san caman ye nka ale yɛrɛ nana nin sangani na i k'a dɔn k'a fɔ nin ɲɛmaaya la Dioila o k'ale bɛ taa ne ka sigi min kɛ kɔrɔ k'a taara sɔrɔ dɔrɔmɛ tɛ i k'a dɔn k'a fɔ Wagande la n'a bɛ kɛsu ko fɔ walasa ka nin yɔrɔ kofɔlen n'o bɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin bagi ne k'a sigi sen kan ko préfet kura min bɛ Dioila o k'o ye a ɲini o kuma ko kulu dɔ ka sigi teliya la walasa min bɛ tali kɛ comité de gestion u ka se ka kɛ sababu ye min bɛ maire ani dugutigiw o fo ka se maa minnu sigiyɔrɔ bɛn bɛ nin yɔrɔ in ma bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i sen don nin ko in na walasa sigida denw ka se ka lafiya cogo min kɔrɔmɔrɔ ko kuma ko maa bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ i b'i waso n'i ka jamanaden nka ni dekun bɛ i kan kɔrɔmɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ k'a ka kan k'a dɔn jamanadenw ka bɔ kalama o de y'a to ko o kuma na min ye subdivision maa ɲɛmaa ye Umaru Ture k'ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko bɛ waati min ko sisan ko gɛlɛya bali bɛ yen k'a sababu kɛ mun ye mɔtɛri fɔlɔ min n'o bɛ yen o tiɲɛnen don filanan min fana bɛ yen kɔrɔmɔrɔ ko o fana lama se ka lalaga o kuma k'o dun kama bagi jɔra o kuma k'an dun bɛ donni minɛ ko bi o ko nin yɔrɔ minnu ni i k'a dɔn k'a fɔ dekun bɛ u kan mouvement n'a b'i k'a dɔn k'a fɔ mouvement sirako ni k'o kofɔ olu y'a ɲini ko senna teliya la mouvement siraba walasa i k'a dɔn sira min bɛ bɔ Fana ni ka tɛmɛ Mɛna Kiɲa Dumanaba ani ka se Kɔngaso ma n k'a fɔ Gɔngaso ma u ka se ka lasigi teliya la ko k'a sababu kɛ mun ye ko jamana marabaw yɛrɛ de y'a fɔ u ka déclaration de la politique an k'a fɔ déclaration de politique générale DPG dagayɔrɔ ko ahina kanbema n'o bɛ k'a dɔn Ansuwaji o kɛrɛfɛ o commune kɔnɔna la sakɛ nka o marabolo kɔnɔna la ntɛnɛn tɛmɛnen octobre kalo tile 31 2022 san in na i k'a dɔn nɛgɛ ɲɛ 12 n'o ye midi waati ye ko ninnu nana suuru i k'a dɔn dugu kan u ye civil dɔw u mugu ci olu la fɔlɔ ka civil bɔnɛw nin na ka sɔrɔ ka dugu a kɔnɔmaw bolola hɛrɛw bɛɛ lajɛlen suyɛni ka taa n'o ye min ye k'a dɔn k'a y'a sɔrɔ gatiya maw olu bɛ munumunu salo la yɔrɔ ninnu na olu kunnafoni na waati min u y'u kunda nin yɔrɔ kofɔlen kan Ala ka y'a kɛ u taara kɛ ɲɛŋuɛ u karila ɲɔgɔn na gatiya maw ani k'a dɔn k'a fɔ ko Gesim o maw de don u karila ɲɔgɔn na janjo i b'a ye k'a fɔ ko dɛsi maaw ko kumana ko gatiya npogo dɔw la sabu u y'u ka maa 15 bila su la i k'a dɔn olu kɛra ko wulusu a ka diya bolola minɛnw ani bolifɛnw nin bɛɛ lajɛlen darakiriw la an'u ye maaw ka bagan minnu suɲɛ dugu kɔnɔ dɛ ko nin bɛɛ lajɛlen de minɛna ninnu na o bɛɛ tɛmɛnen kɔ u tilala ka maa 15 bila su la i k'a dɔn k'a fɔ ko ala a ma kɛ ni gɛlɛman ye nka u yɛrɛ i k'a dɔn u ka nimisa yɔrɔ ye min ye u ka kɛlɛcɛfarinba kɔnɔ dɔn ko olu fana tora ko in na civil 4 u y'olu de bɔnɛ u ni na u m'a min u m'a bɔ manamana ko la ten k'u y'olu minɛ ni k'u fa de ko ye min ye i k'a dɔn k'a fɔ EIGS maw ye olu ni k'a dɔn dɛsi maw k'u tɛgɛ de bɛ ɲɔgɔn bolo nka u ni plateforme k'u bɛ tarabaso ɲɔgɔn na sanga ni waati ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na ko ninnu tɛ hinɛ u tɛ makari ala dɔnbaw tɛ ala masuruyamaw tɛ k'a dɔn ko dɛsi yɛrɛ filɛ nin ye nakun t'a la diɲɛ kɔnɔ tiɲɛni ko koyi fɛn min ye plateforme ye u ko k'u bɛ bɛɛ lajɛlen de wele haka ja maaw ma bɛ yen n'o ye wolomasiri taba ye jamana o tɔgɔ la n'o ye faama ye ani minnu bɛ yan ni tɔgɔ b'a la k'u bɛ ka an dɛmɛ n'o ye minisima ye k'olu bɛɛ ka b'u kɔnɔjɛya nin ko in fɛ bɛɛ ka wuli k'i jɔ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la ani kulu fɛn fɛn y'i tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn na n'o y'an ka bɛnkan sɛbɛn bɛn ni kelenya o sɛbɛn ko fɔ ko bɛɛ ka wuli k'i jɔ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la cogo min na civil minnu bɛ sigida la ye u n'u bolola hɛrɛw bɛ se ka lakana cogo min na n'o tɛ dɛsi k'i b'a ye k'a fɔ ko ci wɛrɛ t'u la binkani kɔ a ka ja ko a bɛ min fana fɔ a bɛ kulekan bɔ k'a jira k'a fɔ min ye i k'a dɔn k'a fɔ
ɲumankɛw ye jamana marakɛbaw ani bolodi cɛjanw ani min ye k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ n'o ye k'a dɔn k'a fɔ fonisɛriw ye k'u bɛɛ bɛɛ lajɛlen de wele maa ŋaniya ɲumantigi fɛn fɛn bɛ se ka dɛmɛ kɛ min ye k'a dɔn adamadenya dɛmɛ fan o fan fɛ ka jango ka taa se baloko nasiraw ma k'u ka o kɛ joona ko n'o tɛ k'u bɛ ka an siya waje o dugu min filɛ nin ye ko gɛlɛya bɛ yen kosɛbɛ f'a sigida mɔgɔw u bɛ ka b'u sigiyɔrɔ la ka taa yɔrɔ wɛrɛw la u bɛ ka dugubaw sɛgɛrɛ hinɛ nɔfɛ ɲini kama o kumana ko civiliw gɛlɛya fanba bɛ olu de kan nin yɔrɔ kofɔlen in na k'u bɛ k'a dɔn sigi min kɔnɔ ala makɔnɔ sigi don n'o tɛ jigi t'u ye dɛ o kumana ko gatiya ye welewele bila bɛɛ ma an min ka dɛmɛ bɛ se ka s'u ma k'o kumana nin y'o wele ye Yakuba Dunbiya ale ka nɔbila sɛbɛn in an y'a bɔ indicateur de kɔnɔ u ka bidon boli don janjo an jigiya b'a la k'a fɔ wele ka ɲi a n'an lamɛn an n'a lasɔrɔ i k'a dɔn maaw fɛ dɔ kɛra nka tɔba bɛ dɛ tiɲɛ yɛrɛ la tɔba bɛ hali belebele karamɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni gafe an bɛ taa nɔfɛ waati kɔni taamana min ye le nouveau réveil ale kumanen dɔ a ko cité de Tabakɔrɔ ko plus de 2000 logements fermés ou inaccessibles karamɔgɔ k'a bɛ caya ni so 2000 ye min datugulen don min fermelen don walima i k'a dɔn k'a fɔ o kumana maa tɛ min kɔnɔ o kumana ko maa b'i yɛrɛ ɲininka ni so minnu jɔra ka di jamanadenw ma yala u bɛ se ka kɛ cogo di an dun t'a wɛntɛrɛ an ka nafolo bila jamana forobabagande fana yɔrɔ fana kɛra hali wɛntɛrɛ n ko yɔrɔ OMH u y'o nafolo ci wara ku la o fana bɛ dun de o de dunna k'o ban sisan i m'a ye so 1000 a fɔ so 150 ani 5 o de bɛ ka feere parce que OMH wari o dunna k'o ban pewu k'o sigi o sen dabara kan waati tɛmɛnen na a kɛra logement commerciaux ye karamɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ min ye Adama Kulubali ye ale kɔmanen don a ko a ka ca du 2000 ye min datugulen don maa tɛ a kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen fɛrɛmɛn bɛɛ parce que b'a ko nin ye kabako ani kamana gangoba ye ko yala k'a fɔ ko maa minnu ye nin hakilina ta ni u ye Ala ma hinɛna Général Amadu Tumani Ture ATT o min ni a n'a ka jamakulu ni marakɛbaw olu tun ye ŋaniyaw ni hakilina minnu da u ye yala dekun ni k'a dɔn gɛlɛya min bɛ jamanadenw kan sirɔko la karamɔgɔ k'a dɔn fura bɛ se ka lasɔrɔ o la cogo min ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ logement sociaux ko ŋaniya tara ni u ye o de y'a to a ye tɔgɔ sɔrɔ u k'a ma ko ATT Bugu o ko ATT Bugu mun tɔgɔ dali ma diya ye a yɛrɛ ma sɔn tɔgɔ in ka da la ko k'a fɔ ko logement sociaux dɔrɔn a banna n'i ye ɲuman kɛ a bɛ fɔ de sa jagoya o de la maaw yɛrɛ ma sɔn ka tɔgɔ in bɔ a la a banna a tantera ka dɛsɛ a ma se ka bɔ a la a tɛ se ka bɔ a la o ko nin bɔ wɛrɛ n'o tɛ nin bɔ in kɔni tɛ hali jɔ kɛnɛ k'a bɛ wele ko ATT Bugu an ka taa karamɔgɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ nin logement sociaux mun filɛ o tuma ko laɲini kɛra mun ye ko i k'a dɔn jigi ye k'a sɛbɛ ka wariw la i k'a dɔn fangaw fɔra ɲɔgɔn kɔ ka bɔ Amadu Tumani Ture ATT ka na waase an bɛ waati min na ko sisan ko nin minisiriso min fana ni ale ɲɛsinnen don soko ani dugukolo ma olu ma ko i k'a dɔn k'a bila ni dagiri ye koyi u ko sɛgɛsɛgɛli ta k'a na ko ka ta ni ka nin wale in sɛgɛrɛ o de y'a to u ye recensement n'o ye so kɔndɛni k'u dan u ye u k'a dɔn o baaraw ni k'olu sigi sen kan u ye so 10,280 kɔrɔ k'u ye u dan u y'a ye k'a fɔ so 10,000 ani k'a dɔn 280 kɔnɔ ko so 2000 ani 147 olu bɛɛ lajɛlen datugulen don maa si tɛ a kɔnɔ wa i k'a dɔn k'a fɔ maa t'u fa si kɔnɔ ko bɛ i k'a dɔn i jɔ ni 100 sara o 100 sara 21 ani k'a dɔn buruburu 10 ani i k'a dɔn 4 ye a ko so 600 ani 50 kɔrɔmɔdɔ ko olu bɛɛ lajɛlen fana bɛ i k'a dɔn k'a fɔ location na i k'a dɔn o min fana bɛ yen n'o tɛ sariya ye k'i b'a ye k'a fɔ 100 sara o 100 sara 6 ani murumuru i k'a dɔn 32 k'o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Tabakɔrɔ cité i k'a dɔn o logement kelen na ko so 800 ani 98 bɛ yen olu fana bɛɛ lajɛlen bayɛlɛmana parce que b'a ye kanto k'a fɔ nin wale minnu kɛlen filɛ k'i b'a ye k'a fɔ so 3,000 ani 900 ani 69 kɔrɔmɔdɔ ko olu fana bɛɛ lajɛlen bɛ yen minnu ni olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ i k'a dɔn k'a fɔ bayɛlɛmali bolo olu kan a ko nin wale minnu n'a filɛ nin ka so bayɛlɛma k'a fɔ so 1000 ani 122 k'i b'a ye k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔni fana labɛnnen bi kɔrɔmɔdɔ ko walasa u ka se ka feere kun ti dɔwɛrɛ OMH min n'o ye nin cakɛda ye n'o kan ka se ka nin yɔrɔ in labɛn waati tɛmɛna wari o wari bɛɛ lasɔrɔla OMH fɛ marakɛbaa minnu bɛ yen u y'o bɛɛ lajɛlen ci wara ku la o kɛra sababu ye OMH k'a sigira sen tabara u kan u y'a ŋaniya ni ka i k'a dɔn so minnu ni olu bɛ yen ni ka se ka olu feere o tuma ko so minnu feeretɔ filɛ kɔrɔmɔdɔ k'a kun ye walasa ka OMH k'a wuli k'a jɔ a sen kan yala OMH bɛ se ka bin cogo di waati min n'a sɔrɔ location bɛ sara a kɛcogo la n'a sara n'a bɛ dun vache laitière o de tun ye awɔ n ko maa dɔ kun sugandira ka taa bila yen o kama vache laitière karisa terikɛ y'a ye k'a sugandi ka taa bila yen a kama
nga ala fama ye ha balemo chaman bala koromoro ko munun be atite bugula ka bele jele ti fo ka ban min ni dabise ka maga ola espace munun fana blala école so ani ka do ka fo docteur so ni fon kama ko lu fana be ne ki bay ka fo binani ana nyona o bele nga fo biolon ani kele o kuma na maworo de tambe ikaro kata usigi uka walma ku tawsa ko barkala akmati fo ba fatiri yere adama ikulubale wolonflan falaki min tɛmɛna mali ta tiɲɛ fanga de kun u kun nana o dɔrɔn de kama a ka haramuya u ma fɛn kɛ u nana kɛlɛ min sɔrɔ u y'o buruja k'o d'a ma ka tila ka taa ka wakande yɛrɛ wo pewu nka an bɛna an bɛɛ bɛ wuli k'an genge minnu bɛ yen bi k'a kɛ komi ni a bɔra olu de la ka sɔrɔ bɛɛ b'a bɔ yɔrɔ dɔn ni recensement kɔni an jigi b'a la fura ka kan ka ɲini a la n'a ɲɛ donna kɔni fura ka ɲini a la sa o fana ko man ka kɛ bolo kɔfɛ dɔ fɛn ye dɛ ne yɛrɛ bɛ taa nin ko ɲi minɛ n b'a bɛɛ di déplacé ma n bɛ taa u ka ko ɲi ninnu di yan logement société logement déplacé an b'a bɛɛ di déplacé ma déplacé interne fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔ yan mais min c'est que a bɛra nin yɛrɛ bɛɛ la i b'a ye au moment où il y a plus de 2000 logements fermés au même moment attribution laban min kɛra c'est-à-dire le nombre de demandants est plus de après 12 000 et quelques et il y a eu que 1980 combien attribués. Ça veut dire qu'il y a plus de 10 000 dossiers qui souffrent là-bas. Mbeta konye numine. 10 000 dossiers yana ka nyesoro. Ba bedi déplacer ou ma falaje ou ka yembla. Ou ka dagale do ro mununa bekana yele ma logements sociaux kono. En tout cas, voilà. Ou quoi kan affaire nyina. Voilà. Wa même vie, ça dit maliere ni maliere ko domaine do fana be sanankoroba nuni famvela nuna. Mbita mo doni be kono. Ni mo doni be kono ma ci de sikena ma. Ala ga no ya. Promo wati se be ko kurna ni